tunga lafiya ka san 2024 programme e maa min be no ko terrain ti bolo terrain be tunga lafiya bolo banangoroni kaw fe no terrain kelen la bela jele titre foncier di 15/20 ibe se ka dogo ni sara kalo edo war keme duruni bi wolonvla ani saba awo edo war keme duruni bi wolonvla ani saba fo san kele o konnala walma edo war keme saba ni bishege kalo tan ani shegin konnala terrain yere musakai se fo wari million nani ani wa keme ni kla terrain sara la terrain papier alebe ke itay e mami fana be no ko terrain bi bolo ibe fe ka jo amusaka beti bolo yoroni kele ibe se ki se no tunga lafiya ka tona ni oye parie no so jo ton o kuma la san ba flani muwa anan to sebon ulu damnena villa simple ale million muwa ani wore aton wari ero war keme duru ani bishegi etage duplexi ale million binani ani flay aton wari ero war keme wolonvla ani bishegi ni fe ka ito sebe awle anga nega juru strala e mami fana be no ko appartement kadi tunga lafiya na appartement ke banangoroni kaw fe no appartement songo e million muwa ani nani ibisa ale fana dogo ni sara ero war keme wolonvla ani muwa fo san nani o konnala awo san nani tunga lafiya nana tunga range ulu lafiya likama op mala anga nega juru stra ayo bamba 00223 72 18 42 47 walma 00336 41 94 03 80 tunga lafiya ka lagini femi malende munu sigleme jamana ko ka ubeka seka so kelengelen soro ba maliba ali konnala biye tarata ye Desembre kalo kile 26 san 2023 o bismillah mali kunnafoni jabarani kan bamanankan kunnafoni kɛnɛ kan. Kunnafoni daminɛna an ma lɔdɔniya k'a fɔ AES jamana ni o yɛrɛ kɔni ye jɛkulu min ni o yɛrɛ Mali, Burkina ale ni Niger ni o yɛrɛ kɔni ye cɛncɛn ka jamanaw ye olu yɛrɛ kɔni bɔla kɔ ɲɔgɔn dalajɛ kɛ Marokokaw olu fɛ yen nɔ kɛrɛnkɛrɛnnenya la Marrakech Desembre kalo tile 27 kɔnɔna san 2023 ɲɔgɔn ye o yɛrɛ kɔni dalajɛ o yɛrɛ kɔni kɛla kuma min kan o de jiginna min ni o yɛrɛ kɔni bɛ Mali ale ni Algérie ni ɲɔgɔn cɛ ɲɔgɔn dalajɛ o yɛrɛ kɔni bolila o kan kosɛbɛ. Kunu tɛnɛndon Desembre kalo tile 25 san 2023 o yɛrɛ kɔni kun ye don belebele chrétien olu yɛrɛ kɔni kun kan ni o kun ye chrétien ka seliba ye a yirala k'a fɔ o yɛrɛ kɔni ɲɛnajɛ o yɛrɛ kɔni kɛla ba Maliba o yɛrɛ kɔni fantan naani bɛɛ lajɛlen kɔnɔna na ɲinɛta kalan olu yɛrɛ kɔni kɔfɛ u yɛrɛ kɔni duwawudon kɛ duwawudon olu yɛrɛ kɔni kun ɲɛsinnen no min ma o de ye Mali ale yɛrɛ kɔni ka lakana ani basigi o bɛ se ka sabati ba Maliba kɔnɔna na cogoya min na. Ali Isa ni ale yɛrɛ kɔni ka baara o yɛrɛ kɔni bɛnnen no dugu jɛyali ko ma a yirala k'a fɔ jumadon Desembre kalo tile 22 san 2023 kɔnɔna na ale yɛrɛ kɔni n'a ka lasigidon olu yɛrɛ kɔni ye bilasirali kɛ min yɛrɛ kɔni kɛla ni mobili min ni ale yɛrɛ kɔni ka baara o yɛrɛ kɔni bɛnnen no yɔrɔ furan ma ni o b'ale wele ko balayage mécanique olu yɛrɛ kɔni ye yɔrɔ furan kɛ yɔrɔ furan min ni o yɛrɛ kɔni daminɛna monument de l'indépendance ale yɛrɛ kɔni kan fɔ ka o yɛrɛ kɔni kunda aéroport kan ni yɔrɔ kɔni kɛla nisɔndiyaba ye dugudenw ma ani maa minnu ni olu yɛrɛ kɔni ka baara o bɛnnen no yɔrɔ furan ma ka sababu kɛ u y'a yira k'a fɔ ni nin n'a ɲɔgɔn caman ni o yɛrɛ kɔni sɔrɔla o yɛrɛ kɔni bɛna kɛ sababu ka to ba Maliba o yɛrɛ kɔni jɛya o yɛrɛ kɔni bɛna lasigi sen kan. An bɛ taa an ka jamana kɔrɔ yan fan fɛ DIRPA ale yɛrɛ kɔni ye kunnafoni di kɛ kunu tɛnɛndon Desembre kalo tile 25 san 2023 kɔnɔna na a yirala k'a fɔ an ka kɛlɛkɛcɛw olu yɛrɛ kɔni ni banbagaciw olu yɛrɛ kɔni kun bɛna kari ɲɔgɔn na o yɛrɛ kɔni kɛ min yɛrɛ kɔni ni kari ɲɔgɔn na ye ni u yɛrɛ kɔni kun bɛ ko bingani wale kɛ ko o yɛrɛ kɔni kunsi Muruja ale yɛrɛ kɔni kan kɔnɔna ma a yirala k'a fɔ an ka kɛlɛkɛcɛw olu yɛrɛ kɔni ye wulikajɔ kɛ walasa nin bingani wale o yɛrɛ kɔni tɛ se ka latimɛ cogoya min na kunnafoniyaw u yɛrɛ kɔni tilala k'a yira k'a fɔ tuguni ko an ka kɛlɛkɛcɛw olu yɛrɛ kɔni ni banbagaci ninnu ko u yɛrɛ kɔni bolo fɛn caman sɔrɔ u tilala tuguni k'a yira k'a fɔ ko dadigi o yɛrɛ kɔni kɛla banbagaci caman na halisa Ala ka jamana in basigi. Halisa an bɛ to an ka jamana kɔrɔn fan fɛ kɛrɛnkɛrɛnnenya la Kidalikaw olu fɛ yen nɔ Kidali marabolo ɲɛmɔgɔ ni ale bɛ wele ko Elhaji Gamu ni ale yɛrɛ kɔni sigila Kidali marabolo kɔnɔna na a yirala k'a fɔ ale yɛrɛ kɔni sigilen kɔfɛ kɛlɛ o yɛrɛ kɔni minnu bɔ Kidali kɔnɔna na ko olu yɛrɛ kɔni caman bɛ ka se ka Kidali dugu kɔnɔ Général Elhaji Gamu ale yɛrɛ kɔni y'a yira k'a fɔ ko ale yɛrɛ kɔni seko ye min ye ko ale yɛrɛ kɔni bɛna o yira Kidali kɔnɔna na walasa lakana o yɛrɛ kɔni bɛ se ka sabati a tilala tun k'a yira k'a fɔ ko ale yɛrɛ kɔni bɛ Kidali marabolo kɔnɔna na walasa Kidali dugudenw olu bololafɛnw olu yɛrɛ kɔni ka lakana bɛ se ka sabati cogoya min na.
Tombouctou-kaw olu fɛ yen nɔ olu yɛrɛ bɔla k'a yira k'a fɔ nin wagati damadɔ in na ko fɛn min yɛrɛ kɔni tɔgɔ ye ko essence ko o yɛrɛ kɔni sɔngɔ gɛlɛyalen no olu fɛ yen kosɛbɛ. O y'a yira k'a fɔ essence litiri min ni o yɛrɛ kɔni tun bɛ ka feere 160 ko o yɛrɛ kɔni sɔngɔ yɛlɛla ko k'o kɛ 200 ye olu fɛ yen nɔ ko wa ko Gawokaw olu yɛrɛ kɔni fɛ yen nɔ ko essence litiri ko o yɛrɛ kɔni bɛ ka taa 500 ɲɔgɔn kɔ la ko fo ka taa 600 la ko olu yɛrɛ kɔni bɛ ka wele ko o yɛrɛ kɔni bila fanga tigilamɔgɔ ma walasa sɔngɔ nɔgɔya o yɛrɛ kɔni bɛ se ka don u ka marabolo kɔnɔna na cogoya min na. Dusuma kasi kunnafoni na jaso maaw olu yɛrɛ kɔni dusuma kasilen don kosɛbɛ ka sabu kɛ maa min yɛrɛ tɔgɔ ye ko Alimami Samori Ture ni ale yɛrɛ ye Radio Liberté o yɛrɛ kɔni tigi ye. Kunnafoniyaw y'a yira k'a fɔ ko dabamasa o yɛrɛ kɔni ka wele sera ale ma bi tarata don Desanburu kalo tile 26 san 2023 kɔnɔna na. An bɛ Ala deli halisa badanema Ala k'o di ani alisilamɛ su bɛɛ lajɛlen ma ka anw yɛrɛ ɲɛ kan an ta don kɔnɔ. O tɛmɛnen kɔfɛ maa min yɛrɛ ni ale bɛ wele ko Umu Jara ni ale yɛrɛ muso ye muso min no ni ale yɛrɛ kɔni kun cɛsirilen don kosɛbɛ ba Maliba o yɛrɛ kɔni furuko kunkako la ani denmisɛnninw olu yɛrɛ kɔni ka marako ɲɛ la. Kunnafoniyaw bɔla k'a yira k'a fɔ ko bi tarata don Desanburu kalo tile 26 san 2023 kɔnɔna na sɔgɔmadaya fan fɛ ko dabamasa o yɛrɛ ka wele sela ale ma hôpital Jimali o yɛrɛ kɔni kɔnɔna na. An bɛ Ala deli halisa badanema Ala k'o di ani alisilamɛ su bɛɛ lajɛlen ma ka an yɛrɛ ɲɛ k'an ta don kɔnɔ. Ari don Desanburu kalo tile 24 san 2023 kɔnɔna na Amadu Konate ni ale yɛrɛ kɔni kun ye artiste Umar Konate ale yɛrɛ kɔni ka ciden lasigiden ye. Kunnafoniyaw y'a yira k'a fɔ dabamasa o yɛrɛ kɔni ka wele sela ale fɛnɛ ma kari don an bɛ Ala deli halisa Ala ka hinɛ taaba ninnu bɛɛ lajɛlen na k'u dayɔrɔ sumaya ka an yɛrɛ ɲɛ k'an ta don kɔnɔ. An bɛ taa kɔkan kibaru la kɛrɛnkɛrɛnnenya la Niger a yirala k'a fɔ Faransi ale yɛrɛ kɔni ka kɛlɛkɛcɛ minnu ni olu yɛrɛ kɔni tun bɛ Niger ni Niger fanga kura ɲɛmaw ni olu yɛrɛ kɔni kun y'a ɲini u fɛ k'u ka segin u bɔyɔrɔw la a yirala k'a fɔ olu yɛrɛ kɔni maa laban ko olu yɛrɛ kɔni segila ka taa Faransi jumadon Desanburu kalo tile 22 tɛmɛnen san 2023 kɔnɔna na min yɛrɛ kɔni o yɛrɛ kɔni kɛla nisɔndiya bɛ Niger ale yɛrɛ kɔni fanga tigilamɔgɔw ma a yirala k'a fɔ maa ko fɔta minnu ni olu yɛrɛ kɔni tala sisan nɔ ko olu yɛrɛ kɔni kun bilala ka na Niger ka na dɛmɛ o yɛrɛ kɔni don olu ma walasa olu yɛrɛ kɔni kun bɛ se ka kisi banbagaciw olu tɔgɔ ma cogoya min na. Halisa an bɛ to Niger ale yɛrɛ kɔni ka kunnafoniyaw kɔnɔna na kunnafoniyaw olu y'a yira k'a fɔ ko Niger fanga tigilamɔgɔw ko olu yɛrɛ kɔni ni banbagaciw ko olu yɛrɛ kɔni karila ɲɔgɔn na u ka sira min bɛ yen nɔ ni ale yɛrɛ bɛ wele ko Asamaka a yirala k'a fɔ kari ɲɔgɔnna in o yɛrɛ kɔni kɛnɛ ka banbagaci maa 5 ɲɔgɔn kɔ ko o yɛrɛ kɔni bɔnɛna ani na ko fanga tigilamɔgɔ mɔgɔ 2 ko o yɛrɛ kɔni joginna. An bɛ taa Niger marabolo ɲɛma ale yɛrɛ kɔni bɔla ka kunnafoniya dɔw yira kunnafoniya min ni o yɛrɛ kɔni yirala kunu tɛnɛn don a y'a yira k'a fɔ ko banbagaciw ni olu yɛrɛ kɔni ka kɛlɛkɛcɛw ko olu yɛrɛ kɔni karila ɲɔgɔn na sibiri ka don kari la min yɛrɛ kɔni ni o yɛrɛ kɔni kɛla Nigeria marabolo misɛnnin caman o yɛrɛ kɔni kɔnɔna na a yirala k'a fɔ kari ɲɔgɔnna in o yɛrɛ kɔni kɛnɛ kan ko maa 113 ɲɔgɔn kɔ ko o yɛrɛ kɔni bɔnɛna u ni na halisa Ala ka jamana ninnu Ala k'u basigi. Kunnafoni kuncɛla an bɛ taa Côte d'Ivoire a yirala k'a fɔ Côte d'Ivoire o yɛrɛ kɔni bolimafɛn minnu ni olu yɛrɛ kɔni bɛ ka bɔ jamanaw yɛrɛ kɔni kɔ ka don Côte d'Ivoire yɛrɛ kɔnɔna na ko ani Côte d'Ivoire yɛrɛ marabolo o yɛrɛ kɔni kɔnɔna na ko olu yɛrɛ kɔni bɛ ka u ka bolimafɛnw sɔngɔ ko o yɛlɛ kosɛbɛ ka sabu kɛ kani o yɛrɛ kɔni ɲɛkɔrɔla in na ko u yɛrɛ kɔni bɛ ka dɛn ko ka dɔ fara bolimafɛn olu yɛrɛ kɔni sɔngɔ kan min yɛrɛ kɔni kɛla kamanaganba ye ko ka sabu kɛ maa caman olu yɛrɛ kɔni kɛlen don ka ŋaniya o yɛrɛ kɔni sigi ko u yɛrɛ kɔni bɛna taa kani o yɛrɛ kɔni na ko nka ko u yɛrɛ kɔni bɛ ka jateminɛ nin wagati damadɔ in na ko bolimafɛn bolilaw olu yɛrɛ kɔni kɛlen don ka bere da u yɛrɛ kɔni ka bolimafɛnw sɔgɔ kun ko o kɔrɔta kosɛbɛ ko u yɛrɛ kɔni bɛ wele ko o bila fanga tigilamɔgɔw ma walasa bolimafɛn ninnu yɛrɛ sɔngɔ ko o yɛrɛ kɔni na cogoya min na. Ni ne kun bɛ dansigi kɛ bi kunnafoni na maa minnu olu ka foli b'an bolo o de ye Amidou Guindo ye yan nɔ fɔ Côte d'Ivoire an bɛ foli belebeleba k'o di Amidou Guindo ma ka Côte d'Ivoire bɛɛ lajɛlen ko o fɔ Amidou Guindo tɔgɔ la Amidou Guindo ale yɛrɛ ka baara bɛnnen don min ma Côte d'Ivoire sugu belebeleba kɔnɔna na o de ye tigɛdɛgɛ cɛɲumanw olu feereli Amidou Guindo a y'a yira k'a fɔ ale ka tigɛdɛgɛ o yɛrɛ kɔni bɛ sɔrɔ Côte d'Ivoire marabolo bɛɛ lajɛlen kɔnɔna na fɔ ka taa se Côte d'Ivoire ale yɛrɛ kɔni kɔkanna ma ko ale ka tigɛdɛgɛ bɛ sɔrɔ yen bɛɛ lajɛlen ko halisa
ala ka suguja amidu gindo ana a ɲɔgɔn bɛɛ lajɛlen na. O tɛmɛnen kɔfɛ an bɛ foli di maa min ma o de ye Musa Jara ye. An bɛ Musa Jara ka ale yɛrɛ kɔni fo ka bɔ yan nɔ fɔ Senegal ka a n'a ka denbaya bɛɛ lajɛlen fo. Ni e maa o maa i bɛ fɛ i ka foli ka kɛ i n'a fɔ ni maa ninnu ta ɲɔgɔn, i bɛ fɛ i ka baarakɛtaw olu ka lakodɔn, i b'an wele ni numéro damadɔ in na 75 71 50 31. Ni ne tun bɛ dansigi kɛ bi kunnafoni na aw k'an bɛn siɲɛ wɛrɛ.